an filɛbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. An sigilen don yɔrɔ min na bi, a caman bɛ sɔn ka ɲininkali kɛ ko yan yɔrɔ jumɛn ye. Nin tɛ an ka studio kɔnɔna ye. Bi su in na an bɛ Dakabun kan. Segu, Sido ani Bazando min ye jɛrɛ belebeleba o bɛ yan sɛnɛkɛlaw bolo sini. Office du moyen banni ale sɛnɛ taabolo kura yaasa an ka se ka nafa sɔrɔ a la. O baaraw o tile fila baaraw kan ka kɛ Segu yan. Jani welela ka na kɛnɛ kan yaasa an ka se ka soma sama sɔrɔ a la ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. Su in na an kun y'a ŋaniya n ko an bɛ baabu da don yanni sini baara ka daminɛ. Nka anw ni san donna Segu yan. Sabula kabini an nana min ye san ye ale dɛsɛlen don ka jɔ Segu yɛrɛ dugu kɔnɔ pewu. San fiɲɛ ani san o de kɔni bɛ ka na Segu fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. An kun kan ka émission kɛ radio min na olu caman bɛ yen bi o lasɔrɔlen o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Nka an y'an wasa don an ka dunanjigiso min bɛ Segu ka ɲɛsin Radio Mali ma n'o ye hôtel résidence ye. Ale kɔnɔna an bɛ yen su in na yaasa ka se ka kunnafoniw di aw ma. Su in na kunnafoni caman bɛ yen. Sabula jamana yɛrɛ kɛcogo ye o ye. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Hôtel résidence ɲɛmaaba n'o ye Adama Traoré ye. Ka n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. Tobilikɛlaw ka fo. Sabula kabini an nana kɔngɔ m'an minɛ minan m'an minɛ. An bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara kɛcogo ɲuman na. Hali n'o y'a sɔrɔ san kɔni a ye Keba ni Amara ninnu don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Anw delilen don san anw ye sanjikɔrɔ baarakɛlaw ye. An bɛ min fɔ mɔgɔw ye o ye laadala alamisa baabu n'an y'a sigi an bɛ hakililajigi kɛ kuma la kumabaw la. Dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fanba kɛra min ye o ye furancɛla fanga ɲɛmaa ale ka bɔli fɔlɔ farafinna kɔnɔna na a taara Burukinakaw fɛ yen. Burukina jamanakuntigi n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré ye a n'o ye ɲɔgɔn masala. Maliden minnu bɛ yen a n'olu kumana min ye an yɛrɛ fɛ yan fana Premier ministre bɔlɔlɔ sanfɛ dɔgɔkun n'o yɛrɛ kun cɛra bi ale ye o baaraw fana nun don. CNT ale fana ye welewelemada kɛ a ka cɛ dɔw ma sa k'u ka labɛn kɛ yaasa session kura u bɛ se ka sigi sen kan cogo min. Min ye Bamanci wale ni Jugawale kɛbaaw ye olu kɛlɛli baara bɛ sen na an ka wolomasiri tabaw bolo su ani tile. Nka fan dɔw fɛ degun bɛ yen. Dɔngɔnɔduguw la bi min ye wulikajɔ ye ko fo a ka kurakuraya baara a bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min. Segu ba fila ni ɲɔgɔn cɛ Masina mara la dugudenw caman bɛ kamana gan na ye k'a sababuya kɛ min ye armée ye n'ale nana ka na ka baara kɛ k'i kɔ don o degun o bɛ se olu ma kosɛbɛ. Kuma tɛ nin waati in na samiya selen don dugu caman kɔnɔna na maaw kamana gannen u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min. Jɛkulu kɔni caman fara-farala ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka se ka baaraw kɛ ka se k'a lajɛ cogoya min na armée ale bɛ bɔ ko kalama baara minnu ni olu kɛcogo olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na yaasa wolomasiri tabaw ka se k'o jeniyɔrɔ fin. Ni o ye yen fan ye an yɛrɛ b'a fɔ n ko samiya ale bɛ ka se. An bɛ se ka fɔ n ko samiya yɛrɛ donna sabula san laban minnu bɛ ka na Bamakɔ kɔnɔna na a sanw a jiw ka ca fiɲɛw fana u ka ca a la kosɛbɛ. Min ye damandaw ye jɛ kɛra ko ka olu datugu. Nka bi anw kɛlen don ka mun de lakɔlɔsi o ye k'a fɔ an ka samiya baara an ka dugu kɔnɔnaw la min y'an ka sɛnɛkɛyɔrɔw la ye an ka baarakɛyɔrɔw la maa kɛlen don ka labɛn jumɛn kɛ ka samiya yɛrɛ kunbɛn Mali yɛrɛ kɔnɔna na. Baaraw bɛna kɛ cogo di o jɔrɔna bɛɛ sabula sanji a bɛ ka don yɔrɔ dɔw la teliya la yɔrɔ dɔw la a bɛ ka sumaya min ye yɔrɔ dɔw ta ye lakanabaliya o kɛlen don ka maaw sɛgɛn yen kosɛbɛ. Su in na an bɛna min fɔ o ye Mali ale bɛ baara mun na nin waati laban in na. Baara belebele min ni jamanakuntigi yɛrɛ bɔra Sikaso faw fɛ yen karidon
n'a y'i da don a caman na a laɲiniw kɛra a mɛnna a dɔw tun baaraw daminɛna a dɔw ye ɲɛ sɔrɔ dɔw ma se ka ɲɛ sɔrɔ nka an bɛ min fɔ maaw ye o ye k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na Mali jamana ale b'a fɛ ka taa sira min fɛ a ma nɔgɔn biɲɛ kura bɔ o tɛ taa wɔyɔ kɔ kuma dɔw la maa dɔw bɛ yen olu fɛla tɛ nin ko in si ye sabula olu tun bɛ ko kɛ cogo min dɔn o tɛ nin ye dɔw fana bɛ yen olu kun sigilen don min kan k'a fɔ ko jamana bɛ se ka don da min fɛ a tɛ ka taa o da fɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'a kɔ kana na ka kɛ ni a jamanaden kelenw ye o kamanagan bɛ maa caman na bi mun nana ni nin ye sabula anw ye min kɛ baara ye o de tun tɛ baara ye ka maaw k'a fɔ ko olu ka politiki ta k'o kɛ jɔyɔrɔ ɲini ye o bɛ se ka kɛ ka politiki ta k'o kɛ politiki baara ye o bɛ se ka kɛ nka bɛɛ k'i ka baara bila ka bɛn politiki ma o degun an bɛ o de kɔnɔna na sabula mun na ale musaka sɔrɔli a tɔnɔ sɔrɔli a wari sɔrɔli a siniɲɛsigi kɛli a kow sigili sen kelen kan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o ko o y'a to maa caman ye ɲɛsin politiki ma ni maa mun nana olu kɔfɛ k'i b'a fɛ ka sira ta sira min n'o tɛ kelen ye sira min ni degun bɛ o la sira min ni maaw t'a faamu bɛɛ lajɛlen bɛ jɔrɔ sabula maaw delilen don min na u ɲɛ tɛ o kɛtɔ la n'i ye maa o maa ɲininka o b'a fɔ ko degun bɛ yen wari tɛ ka sɔrɔ jamana bɛ ka gɛlɛya a na kɛ i n'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu tun bɛ dayimu kayimu na olu tun t'a dɔn k'a fɔ ko degun ko o tun bɛ jamana in kɔnɔ kabini bi tɛ tiɲɛ don maa caman bɛ ɲɔgɔn jalaki k'a sɔrɔ a ma se ɲɔgɔn jalaki ko la e ko ko e ye ekɔli karamɔgɔ ye e ka baara ye karamɔgɔya ye ni e y'i ka ekɔli karamɔgɔya kɛ ka ɲɛ sɔrɔ o la i bɛ min sɔrɔ o la bonya min b'o la makama min b'o la baraji min b'o la ne hakili la o ji kan ka i jɛ ka tɛmɛ politiki ko kan ne ko k'i ye avocat ye i ye dɔgɔtɔrɔ ye i ye senkola ye i ye sɔrɔdasi ye e bɛ baara mun kɛ jamana ye n'i y'i cɛsiri o la k'o minɛ ka ɲɛ i bɛ se min na k'o kɛ o bɛ sɔn ka fisaya jamana ma nka mun y'an bɛɛ fili n'an ye fanga sɔrɔ an bɛ ɲinɛ kunun ko minnu kun t'a la olu bilama bɛ a la n'i y'a dɔw ye i bɛ fili u ma maa minnu bɛ yen n'olu ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don politiki ko ma a n'a wulikajɔ ma olu t'a fɛ falen wɛrɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na an ka se ka sira wɛrɛ sɔrɔ sira min bɛ se ka an bɔ nɔgɔ la nin jɛkulu fila olu de karilen don ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔ yaasa a ka se ka ɲɛ sɔrɔ fo dɔw k'u mada dɔw ye kɔsa in na an y'a mɛn ko politiki mɔgɔ 10 ɲɔgɔn na olu minɛna olu bila kaso la a maaw u tilana fana Bamako Mali ale kasobon caman ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i fɛla fɔ nin ko in na nin kɛlen filɛ nin ye n'o ye ka politiki mɔgɔw minɛ ka u tila Mali kasobon ni ɲɔgɔn cɛ nin t'o siɲɛ fɔlɔ ye nin t'o siɲɛ filanan ye nin t'o siɲɛ sabanan ye maa minnu b'a baara kɛ olu bilalen don a la min mana f'u ye u b'o o de kɛ keba diɲɛ ye n'i ye min kɛ maaw la o ɲɔgɔnna de bɛ k'i yɛrɛ la diɲɛ ye i ka seko la waati i ka kunanja waati i ka daraja waati i ka se waati i k'a dɔn k'a fɔ ko dɛsɛ bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko maagan bɛ na i k'a dɔn k'a fɔ ko fana ko min ye gɛlɛya ye ko o don fana bɛ se bi a ka di maa caman ye a ka nugu ka ɲɛ a ka di maa caman ye olu ka se sɔrɔ a ka di maa caman ye olu b'a fɛ cogo min na a ka kɛ ten nka keba ala ye diɲɛ da cogo min na a b'a kɛ ten dɛ an ye Musa Tarawele tile kɛ yan'o cɛ Modibo Keyita tile tun bɛ yen maaw kɛra cogo o cogo u tɛ bɛn fanga la nka u kan ka bɛn min na o ye jamana jɔ ye n'i y'i sigi ko n'u tilara nin transition in na ko e na wuli k'i jɔ i si bɛ ka taa ɲɛ i bɛ ka kɔrɔ i bɛ ka fɛn wari yɛrɛ tɛ ka se ka k'i bolo tuguni kuma tɛ i hakilinaw n'i ka fɛlaw ye min ye olu ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko nin ko in ko a sera ban ye ten e m'a sigi sen kan o e ma na n'a ye o laɲini kɛra cogo min na baara bɛ ka kɛ cogo min na fɛlaw ye minnu ye ni e tɛ olu dɔn i bɛ sɛgɛn dɛ o de la ne ko n ko sira minnu tatɔ don a ka gɛlɛn nka n'a dɔ ye sen sɔrɔ hakili la k'a fɔ maa caman bɛ yen olu b'u yɛrɛ ye baara ninnu kɔnɔna na
nga kɛcogo o de man d'olu ye anw bɛ min fɛ Keba o ye an wulila ye fanga dɛmɛ assise la assise banna gouvernement cɛ an ka don an wulila ye fanga dɛmɛ référendum na référendum banna ye fanga cɛ an ka don an wulila ye fanga senkɔrɔba dolo taama ni boli ni fɛnw na an y'an jeniyɔrɔ fin an ye meetingiw kɛ an ye maaw buruja ka maaw lajaba an ye jɔyɔrɔ da an ma nka Kaba fanga ka hakili to a yɛrɛ la dɛ foyi tɛ yen min kura bɛ dilan fɛnw bɛ falen falen de dɔw tun bɛ yen olu tun tɛ fanga la u tɛ fanga yɔrɔ dɔn ala y'a d'u ma bi an ɲɛ b'u fana ka kow kɛcogo la dɔw bɔra la olu ye limaniya sɔrɔ ka tanga sɔrɔ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ u y'u sigi kɛrɛfɛ u bɛ ka se k'a faamuya diɲɛlatigɛ ye nin de ye min bɛ yen waati min n'i ko k'i t'o fɛ k'i b'o kɔniya k'i b'o kɛlɛ n'i ma farati ala b'i malo k'a k'i ɲɛna wala a b'i fa a bɛ k'i kɔ kɛ fanga bɛɛ n'a nata don nakan don a bɛɛ n'a ta kan don n'a waati sera tuma o tuma a bɛ se ka taa cogo ma a bɛ taa o taa cogo la an bɛ segukaw fo an bɛ maire fo an bɛ dugutigiw fo min ye jelikuntigi ye an ka foli bɛ sa a ma diinɛkuntigi minnu bɛ segu k'u bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la segu kɔnɔna na san a sɛbɛkɔrɔ nana Keba dɔgɔkun in kɔnɔ min ye dɔrɔgu feerelaw an taara dɔrɔgu jeninaw de k'u ye dɔrɔgu tɔni 60 u ye tabila o de la Bamakɔ kɔnɔna na a ye wari bɛ taa bɛn min ma sa o ye sefa wari miliyari caman ye min kɔni ni o ta donna o la minisiriso min fana bɛ yen n'o o bɛ dugu jukɔrɔ nafa ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ko sanubɔyɔrɔ ko ka olu datugu sanubɔyɔrɔ minnu n'o ko gɛlɛyalen don Kalabankorokaw fɛ yen sugu min dilanna ni a wari bɛnnen don miliyɔn 400 ma o sugu k'a dɛsɛlen don ka dayɛlɛ mun na dugutigi ale ni dugudenw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ko yalama o ko bɛna to ten wa ɲininkali to min bɛ yen Sadio Kamara El Haji ni ale bɔra Makan kɔsa in na kunun ko a ɲɔgɔnko min bɛ Moritanikaw fɛ n'o ye Ama Olu Sidi ye a n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya sigiɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na min ye baara ni bolodiɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min na lakana ko bɛ se ka sabati cogo min ɲɔgɔn dan min bɛ sanna yɛlɛ kalanso kɔnɔna na sa n'a bɛ fɔ o ma ko min ye licence professionnelle ye ko baaraw bɛna daminɛ juillet kalo tile 8 ka taa bila tile 12 la a bɛ fɔ min ma sa ko min ye stage ruralw ye olu bɛ daminɛ 16 octobre ka taa kunjɛ min ye 16 septembre ka taa kunjɛ 16 octobre la conseil des ministres ale y'o fɔ ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna a ko fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛlen don Mali gouvernement fɛ ko yaasa an tatɔ don Jeux olympiques min na Faransikaw fɛ yen an jɔyɔrɔ o bɛ se ka ɲɛ cogo min an ka baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min an bɛ se min nɔfɛ an bɛ se ka o sɔrɔ cogo min nka Keba ministre ɲinɛna k'a fɔ gouvernement ye ko balontan ko la ko gɛlɛya bɛ yen dɛ fédération ni joueurs karilen tɛ ɲɔgɔn na olu ma Amadu ko bɛ kɛ a ma fɔ k'a ti taa Amadu bɛ taa fédération jaabi cogo di ale tɛ fédération baarakɛla a tɛ délégué a tɛ ligue a tɛ foyi ye fédération b'ale wele cogo di k'a fɔ k'a b'ale u b'a to de ni entraîneur nana entraîneur de bɛ se ka joueur ni capitaine ni fɛnw dɔn ka baara kɛ ni olu ye olu bɛ fɛ ka min fɔ u b'o fɔ o ɲɛna nka ka joueur wele tancogo la k'a ka taa u ye sira bila a mɛnna ministre min bɛ malidenw sigilen don kɔ kan a ko nin kɔsa in na min ye maliden minnu bɛ Côte d'Ivoire n'u ye gɛlɛya sɔrɔ maa 415 u sera ka olu lana min ye janvier ka bɔ ale la sa ka na min ye nin juin kalo in camancɛ la maliden minnu bɔra kɔ kan na ka na sa o kɛra maa 4,577 ye minnu ye degun sɔrɔ ko fɛɛrɛ ka tigɛ yaasa maliden minnu bɛ yen olu bɛ se cogo min na ka na jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ ko FDH n'ale ye diɲɛ seleke naani jɛkulu ye ale ko min ye Ahmed Ɲesa ni o ɲangina ka kɛ ni Tɔnbukutu baara cɛjugu min n'a y'o kɛ terroriste ka waati ko ale kɔni ka ɲangini min kɛra CPI fɛ ko o diyara olu ye kosɛbɛ k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin ma nka k'u bolo ko nɔminɛli ma dafa han k'a kun kan ka to sen na ko fo ka taa se waati ma waati min na sa kamalen yɛrɛ tun b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na ko nka ko n'o ma se ka ɲɛ douane ɲɛ nin waati in na baara belebeleba la douanelakaw Keba u ka maa min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Gawusu Kulubali ale ye douane maa ye maa min n'o tun y'a minɛ a kun minɛna Kucalakaw fɛ yen san 2021 sergent Gawusu Kulubali douane maa de tun don u y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni a tun bɛ Bamajuwɛlɛ ni nin ye Sankolo ka ye Segu an dora la bi
amara be boli mina ga ti da dla jor amara ke dlandi ale be shi blalde ka blalde ba mo le be shi de ka keba gausu ko bamanci wale ni ga wale ke ba tu ya de mi ku tala ka fe u ka bingali do senfe samba fla ani mugan ani kelen sergent gausu globali ni douane madu ka ya senfa ko yi akomune no mamunu bulo aprogoduru la ko yi ko ma ko fole ko mamunu tu ya mi no kun tara na mali ni burkina danche de la ulu ga join senfe sa ko mi sura suye no burkina sura suye ulu ni nyuga wale bamata wale kelo keba karle nyana sergent alesra ki senfa aye boli de damne sa abe ko tige abe bo tige ko kolo ni fogolo mali ni burkina ni nyonche minye sajugo ni miniamba ni fawnye ki fofo ka bo bela fa na kutala ye ako papa pai ni ne do yoroy o minye mainye ale koni akumbera gendarme la douane la kaw fe ni bonya ni karama bela jele ye sabula anali jaru ye togomina ala kelempe de be ado na minye ma ko fole nyi douane maw kanono ka nyeda dogoni wati na afana la sagolo no yorola sabula mi bamanci wale ke baw ye ya yira ka ko ma min flere na ya senfa ko ulu fana tana na toyi ore la sa ko ni bora pew akele nga yere soro wona na ga demba la bamako ni wati na mi gausu ye abe buli ga jomi ngara menaka bid bamanci wale ni ga wale ke baw utara fi surasu dagaro me andra bukan sira la menaka ga fi tlegan kolona na bamanci wale ni ga wale ke ba mata an woro ode ni tora ko senfe anga wulu masiri taba fla olu jogina keleme unana no oye surasu ya yira ka foko minye ni wale ya nye ku sominala amena mena kana la mini bela jele konna na wala sakuba nyini maufe ku ka bara o kena fu baga tugumina sawula ulu masiri taba olu la beneno aywa ko moto mobili do ko tunune de mobili elixi ko a numéro AJ 050858 MD ko Burama Jakite de tado ko ni mami ya isa ki bisa ka wolele ma dake ba ko jugorani ko mobile ko ashwena ye kunungo togo ka fe ba manji wale ni nga wale ke bawo utara bi olu fana kan ni ko ni go ki be IS le si lafia o ni IS buida non on sont terminés na ko togo ka fana ku fana sara ku joro la o ko ina an songo ka fe keba bamanci wale keba ulu kumana kana bagaw cɛ ka taa n'u ye wa ko armée ale sera ka saga 400 ko minɛ u la koyi kana ne o ye kano du tigiw ma min ye wuli ka jɔ in kɔni kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen burakaw olu ka commune kɔnɔna na sɔrɔsiw ko k'u foni na kosɛbɛ ko sabula min ye bagan suɲɛ ye a ye dadigi kɛ dɛ préfet ale kɔni ye bagan ninnu minɛ sa k'a yira k'a fɔ ko n'u tigiw ko u na o d'olu ma joona bura maire ale na se ka maaw lajɛ sa maa minnu bɛ n'olu ka baganw bɛ na u ka se ka taa u seyɔrɔw la min ye da dumunifɛnw ye olu sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ kulukorokaw fɛ yen tuguni dɛ a bɛ ka bɔ 70 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 100 la dɔw kilo kɔni ko nin waati na min ye namasa ye ka taa fara logo kan ale ni aw ka tomati su pɔmɔ ni fɛnw k'u yɛrɛ ti ye yɛrɛ kuma tɛ yɛrɛ u ka sa yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ samiya donda in na i b'a dɔn k'a fɔ ko nakɔ ko a ma nɔgɔ yoroso u kun ye maa dɔ fana jaso yorosokaw fɛ yen bamanci wale n'u ka wale kɛbaw waleya in kɔni kɛra a mɛnna dɔɔni a yira k'a fɔ sa ko min ye o commune kɔnɔna na ye maa fɔlen min filɛ nin ye sa ko n'o ye 3e adjoint au maire ye ko ale kɔni ko u ye ale de ta ko ye nɛgɛ kanɲɛ 17 waati bamanci wale n'u ka wale kɛbaw moto dɔ la ka bɔ n'a a ye u ka dugu la sa n'o ye kunbiya ye ko u kɔni u taara n'a ye yɔrɔ min na sa maa si de kɔni t'a dɔn k'a fɔ u taara n'a ye yɔrɔ min na min ye maa kofɔlen ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko dugudenw y'a yira k'a fɔ ko nin y'a san 3 ye olu kɔni u bɛ impôt sara u bɛ jaga sara u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sara kunbiyakaw fɛ yen ka sababuya kɛ min ye bamanci wale n'u ka walekɛbaw ye olu de dagalen don u da la mɔbiliw olu dɔw fana jenina Gawo sira kan bamanci wale n'u ka walekɛbaw Boninkaw fɛ yen Douanza ale ni Ombori ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ fana min ye Boni ani Douanza fana ni ɲɔgɔn cɛ
ko ni waliya ninnu cɛjugu ninnu kɔni de bɛ sen na nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na olu masiri tabaw ko wele-welemada bilalen n'u ma yaasa u bɛ se ka na cogo min na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa tunga la kɛba nin cayara dɛ maa 150 amara ninnu ka dugu ye Bafula bɛ yen ani Yɛlɛmani ni Kayi amara k'aw ka dugu la denmisɛnninw bɛ ka taa dɛ u taara Nouadhibou de kurun dafirila n'u ye o tun b'a fɛ ka taa Espagne maa 64 o de sera ka bɔ a la min ye maa 86 ye olu tora ji la nin waati in na k'u kɔni bɛ Espagne kaw fɛ yen minnu sera ka bɔ olu bɛ Espagne kaw olu ka dugu kan dugu min bɛ yen sisan n'u b'a fɔ ma ko Teburu ale bɛ Dɔngɔnɔdugu fanfɛla la yen Bankas mara la min ye Dukombo commune kɔnɔna na bi taara kɛ yen nka ko dugudenw kɔni bɛɛ lajɛlen ye dugu bila pewu gouverneur ale taara yen ka t'i ɲɛda waleya ninnu kan waleya ninnu cɛjuguyara kosɛbɛ min ye dugudenw ye olu kɔni ye welewelemada bila sa k'a jira k'a fɔ ko lakana tigilamɔgɔw bɛ se ka na cogo min maa 2 ani baganw caman min ye bamajuwale kɛbaw ye u y'o fana cɛ Bankas marabolo fana na tuguni ka taa n'o ye Sondolikaw fɛ yen Orokunta ka taa se Sogu ma ale ni Durukumbu n'u ye dugu ye sa dugu minnu sɛgɛnna kosɛbɛ maa 4 o de fatura olu dugu ninnu kɔnɔna bamajuwale ni wale kɛbaw fɛ bagan misɛnnin minnu bɛ yen u y'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye min ye Gawokaw olu ka musow olu bɛ ka kala bɔlɔlɔ baara la ale ni journaliste minnu b'u fɛ yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min na Gawo jamana kɔnɔna na min ye halisa Pays-Bas kaw fɛ yen Ahmad Al-Hassan ko ale nɔ minɛna sabula a ye waleya cɛjugu minnu kɛ a ka kiiri o kɛra CPI maaw fɛ douane ɲɛmaaba ale bɛ taama la nin waati in na Belgique kaw fɛ yen ɲɔgɔnye min bɛ yen sa o ye diɲɛ seleke 4 douane ka ɲɔgɔn ye a 143 ani 144 o session de bɛ sen na min ye inspecteur général de douane Amadou Konate ye n'ale an ka douane directeur ba ye a kan ka laseli kɛ laseli min ni o nana n'o bolola mun na an na o da maaw bɛɛ lajɛlen tulo kan sabula bi jɛkulu min bolofara min b'an ka fanfɛ jamanaw la olu kɔni ka ɲɛmaa de ye ale ye o de kama a taalen don kɛnɛ kan Niger kaw olu fɛ yen syndicat ko k'olu bɛ fɛ ka taa tile 3 baarabila la baarabila min ni u y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na maa minnu bɛ yen ni fanga ɲɛmaaya b'u bolo k'u bɛ k'u sen don fanga maracogo la k'o ma bɛn u ma n'an bɔra Niger Wagadugukaw fana fɛ yen denmisɛnw olu tun taara Sénégal ambassade dalala la k'a jira k'a fɔ ko waleya min bɛ ka kɛ Sénégalikaw fɛ ko o ma bɛn u ma min y'ale Sénégal kelen kɔnɔna na sa ala kɔni de farala maaw kan koyi sɔrɔdasi kɔrɔ dɔ ale tun ye taji bɔ a yɛrɛ kan k'a bɛ taa a yɛrɛ jeni u ka palais da la polisiw olu sɔmina kamalen fɛ k'a minɛ o y'a sɔrɔ a kɔni tun y'a fan bɛɛ lajɛlen kɛ taji ye ka ban alimɛti a ma se ka o de sɔrɔ Côte d'Ivoire ale kɔni sera ka dɛmɛ sɔrɔ FMI fɛ min ye dollar wari 570,000 ye ko yaasa ka se ka yɛrɛ ma dɛmɛ ni o ko ye Kɔnɔwarikaw ni Faransi olu kɔni ye jaana Mali ye ko min ye FMI ye k'a b'a fɛ ka juru min don Mali la k'ala ka n'a ci dɛ ko non tɛ ko anw ka maaw t'a don marifa la Nigériyakaw fɛ yen Ali Dangote ni ale yɛrɛ bɛ pétrole baara kɛ ko a kɔni ka pétrole bɛ yɔrɔ caman ba ko o tiɲɛna a bolo tiɲɛni min sen fɛ min ye dollar wari miliyari 20 a n'a kunkanfɛn ye o de kɛra baara min tun bɛ yen n'olu kɛra sa pétrole bɔ yɔrɔ la kalo 6 ko tasuma kɔni ye o bɛɛ lajɛlen minɛ o kamalen waleya in kɛlen k'a kunkolo bɛ nin kana wuli sanji min bɛ ka na Segu yan o sanji kelen o de fana bɛ ka tiɲɛni kɛ Bɛnɛnkaw fɛ yen tile 2 san na kɔfɛ ko halisa k'u ka kino bɛ yen n'o ye Akpapa ye ko maa si tɛ se ka tɛmɛ yen moto taxi o feerelikɛla wɛrɛ o ko ji kɛlen don ka bɛɛ minɛ kunbere la wa min ye fantanw ka kinw jinɔgɔw n'a boliboliw n'a fɛnw ye sa olu bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ faamaw ka du kɔnɔnaw la min ɲama min tɛ jɔ o tɛ nin ye dɛ nin min cɛ dɛ nin min cɛ fo ka cɛbali ɲɛ b'a fɛ nka n'a kun bɔra faamaw de fɛ yen ka na fantanw fɛ yen a tun b'a si k'a tɛ cɛ mɛri tɛ sɔrɔ min b'a baara kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la sa ɲinanta in na Kenya jamanakuntigi ale tun ye sɛbɛn dɔ don k'u bɛ dɔ fara u ka jamana taxi kan denmisɛnninw wuli ka jɔ kɛ ko baara min n'u u taara n'a ye ko ka taa n'u ka wasabulon na ko k'a latɛmɛ ko k'a sigi jamanakuntigi sɔgɔmada in na a wulila k'i jɔ k'a fɔ ko ka sɛbɛn in bɔ yen pewu ko sabula min ye maa 23 o de fatura ko senfɛ Faransi kalata min bɛ n'ale min ye u ka jamanakuntigi kɔrɔ ye n'o o ye François Hollande ye k'a bɛna kɛ cɛbɔ ye han
cɛ bɔ député kalata la ko yaasa ka se ka Marine Le Pen ninnu bali Front National RN amara ninnu da fiɲɛ bɔ cogo ma ye dɛ u ko n'olu ye se sɔrɔ bɛɛ bɛ t'i ka dugu la i farikolo kɛra cogo o cogo sɛbɛn t'i kɛ français olu bolo bɛɛ ka t'i faso la joueur minnu kumana ko la u k'olu ma ko k'u bɛ k'u disi gosi fu la ko le 30 juin n'olu gagnera français équipe nationale bɛ kɛ français ta ye français baarakɛlaw bɛ kɛ français ta ye fɛn o fɛn français ta ye a bɛ gɛlɛya dɛ u t'u ka championnat fana kɛ français ta ye bɛɛ ka t'i ka jamana na o la o kɔni fo ka taa diɲɛ wuli u tɛna na Ligue des champions kɔni kasa bɛ o nun na tuguni dɛ Bolivie olu ka général dɔ fana kuulila kunu ka fa bɛ kɛ mugukan ye u y'a wele k'a ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan o ko ayi k'ale tun tɛna coup d'état bɔ k'ale bɛ fɛ ka démocratie tilen de u ko ko nin démocratie jɛngɛnen nin to ye ten bɛɛ b'a dɔn k'aw ka démocratie tɛ démocratie ye démocratie yɛrɛ kojugu tɛ o kɛba walayi mais mun bɛ k'anw de fɛ yan o de tɛ démocratie ye sinon fanga mara cogo min don n'i y'a tɔgɔ yɛrɛ mɛn ko jama ka fanga talen o bɛ tila ka bila jama contrôle la cogo di tuguni o la wagati u b'a fɔ ko bɛɛ tɛ fanga ko bɛɛ tɛ fanga bɛnkan fanga de don bɛɛ t'i jɛ fanga la dɛ bɛɛ tɛ se ka jɛ fanga la dɛ Segu yan sini ni Ala sɔnna a ma atelier national min kan ka sigi office de moyen banni fɛ opérateur économique olu welelen don a kɛnɛ kan min ye office minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na yan olu bɛɛ lajɛlen welelen bɛɛ lajɛlen kɔni sera Segu ka ban ni Ala sɔnna a ma baaraw olu bɛ daminɛ chambre de commerce la sini ministre min bɛ Samako kunna n'o ye Mamadu Samake ale kan ka ye kɛnɛ kan ka laseli kɛ Segu maire o kan ka ye kɛnɛ kan Isa Kante ni ale ye ONB n'o ye office de moyen banni directeur ale yɛrɛ kan ka ye kɛnɛ kan min ye ministre wɛrɛw ye k'olu fana kan ka na yaasa ka se ka na kɛnɛ in yakubaya baara ninnu kɔni bɛna tali kɛ min na sa o ye sɛnɛko ye sɛnɛ yɛrɛ a bɛ se ka nafa ɲɛ cogo min na min ye atelier in ye k'a sigi kunba ye min ye sa o ye ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ tile 2 kɔnɔna na maa o maa n'e b'a fɛ ka na sɛnɛ kɛ office de moyen banni na office de moyen banni ale de b'a daminɛ duna pɔnna ka taa fo san sɛnɛkɛ fɛɛrɛ min b'o kɔnɔna na ye n'i b'a fɛ ka malo sɛnɛ o de la i bɛ wari bɔ k'a di sɛnɛ bi kɛ feereli a n'a tɔw o bɛɛ bɛ kɛ contrat belebele de ye kiba o baara bɛ na se ka kɛ cogo di o de bɛ na kɛ yan sini Segu ni Ala sɔnna ma chambre de commerce la a baara fanbaw bɛ na kɛ yen u y'a yira sa ko atelier kɔni ka laɲiniba ye min ye o ye ka se ka yiriwali kɛ ka ɲɛfɔli kɛ malo yɛrɛ an bɛ se ka malo sɛnɛ cogo min na min ye bayɛlɛmali fɛnw ye an bɛ se ka olu fana sɔrɔ cogo min na ko ɲinan ta bɛna daminɛ ni malo ye nka min ye ɲɔw ye kabaw ni fɛn wɛrɛw ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ye a ko kan Isa Kante ka fɔ la nin kan ka kɛ ko ye ko min kan ka maaw nisɔndiya kosɛbɛ sabula n'i y'a jateminɛ an ka jagokɛlaw olu bɛ taa malo ta n'u ye malo ta kɔ kan a bɛ na pɔri la u bɛ musaka ta banki la yan nun ta ye n'u ye nin kɛ a bɛ k'u yɛrɛ ɲɛna yan a bɛ sɛnɛ yan pɔri ko kuma t'a la transport ko kuma t'a la exonération ko kuma t'a la wa min y'a feereli n'a jɛ sɔrɔli ye o ye jɛbɔ ngoloka ye k'o de la sa fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan o ko la sini Segu yan o baaraw de bɛna ɲɛfɔ mɔgɔw ye tile 2 ale kɔnɔna na chambre de commerce la min ye baara in ye a fanba bɛna kɛ min ye o ye ka hakilina sɔrɔ kɛ sɔrɔ tigilamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka dɛmɛ kɛ ko in na ka se ka baara in kɛ ka se ka sigi sen kan sabula i bɛ jeune diplômé sans emploi nka jeune diplômé sans manger tɛ yen dɛ o tɛ yen donc n'Ala sɔnna a ma sini Segu yan o baara o de bɛna kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye dɛmɛbagaw ye olu bɛna na kɛnɛ kan jamana kɔnɔ fɛɛrɛ kura min sigilen don sɛnɛko yɛrɛ la sa ka se ka sɛnɛ yakubaya min ye malo ye ale jɔyɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔna na a feereli n'a sanni n'a a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛli sɛnɛkɛlaw k'olu yɛrɛ lamɛn min ye maa minnu bɛ yen n'olu bolo bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na sa olu bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na sɛnɛ bɛ se ka don ba la cogo min na min ye malo sɛnɛ ko ɲinan ta o ye nka san nataw la fana u na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa balo tɔw olu bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don a la cogo min na
Keba Brésil ka fait olu ka cour suprême alors ko drogu ya marialo fait no cannabis awtara minjini ha ay munjini Brésil ko abe ya marialo fait ku ka cour suprême matani kile ne ba kono segi ngoko ko dokerati ha Brésil olu yo kuma fo u ka fena minye Jeux olympiques ça ko nala sona ma anga temsenu olu ka nga nyebla dulata no ye barian dulata sabake France ka fe forma sa ko Malberbe no ye kan ka nga doke mi Stade Lavallois kata se FC Bobignima olu bela jelen dulatu ka nga ke ko don sarate ni shila ke ba ama fo fara mo yena ka fo ko ni wati na anga jago kelaw anga soro kela do we Maroko ka fe ne dawale bana mina ke wan tana se kan dado ala bi kosebe on mi ta mo ka jago fe o san u be ka tulu no fe kulu kana no ka jago fe ya on fe ko fe na fa dina no wala on nganga bara ke ro de sigi on fe mi ma nga demsonu do bala u yiriwa u sinsi na wati be iba on de ye anga jago kala do anga mogoba tigi do anga singula do nu mata je fando la hamta la je nu fe ubina ni technology mina yo tugodi ubina ni lampa yo tugodi ubina ni namasa yo tugodi ubina ni yo tugodi ayere fe amega muni ke ni ngani be do am se ga shi be ka am ta mo ga fon ta kana drowa asera anyere am se ga mun ke ka danga demsonu ma c'est pourquoi segu bara mi na ga sini muya jame akera togo togo mogona soroya munu na balo ala mogona soroya munu na seneke mogona soroya munu ga nogo na sa banku na soroya munu saka wardi atono afeleni na afu na fa be ye ola na dia sugo sugo Mali Brésil de Mali Chine de Afrique États-Unis Afrique Japon Afrique Russie Afrique États-Unis Afrique France Afrique nimbe on kele ante se ka fo yirwali ke an refe ka don fo a jomo ala dokera na ma la jete ni ka tare ni jamana feve fleni a shite na kana izin daila ka da amawo ube mune fo mu me fere o fe ka se ka na an fe ato am se ka atato mina odo mo nye jaro yi ayela yele me chiano ko an frafu an we wuli soma ame Taiwan fini sanfɛ an ka dara ye an bɛ montre chinois lajɛ an ka téléphone o ye japonais ta ye an bɛ sabara min don o ye italien ta ye an bɛ duloki min don an kan o ye français ta ye an bɛ taa mobili minnu ta olu ta ye an bɛ tila ka orange money min kɛ o wari dɔ bɛ taa France ko anw yɛrɛ bɛ ka mun de sɔrɔ an yɛrɛ fɛ yan sa fɛn bɛɛ a bɛɛ bɛ taa kɔ kan a tɔnɔ bɛɛ bɛ taa kɔ kan foyi tɛ to anw fɛ yan an de ka denmisɛnninw bɛ taa kɔgɔji kan an be kule dumuni ko baara t'an bolo an ba ngo sen somero ka t'an bolo an ba ngo sɛgɛn bɛ an kan an ba ngo degun bɛ an kan an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma se ko faamuyali k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa diɲɛ min fɛ yaala la o diɲɛ tɛ se ka foyi kɛ na anw yɛrɛ ma min kɛ an yɛrɛ ye kiba an natɔ bi n kun bɛ k'o de fɔ aw ye n ko jamana in wari bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn ye o de la n'i y'i sigi k'a calculer a kuma ka ca dɛ diɲɛ yɛrɛ mɔgɔw bɛ ka bɔ mun na an bɛ k'an sinsin o de kan hali bi misali ta dɔrɔn a fɔ dɔrɔn ko an bɛ se ka meeting daminɛ tuguni t-shirti baflo jisuma sonorisation nin bɛɛ lajɛlen ye marché de nka a bɛ mun ɲa ye an ka yɛlɛma de ɲɔgɔn tɛ n'an ma kow faamu min b'an bolo a b'an bɔ nka an bɛ k'a kɛ cogo min na a tɛ se k'an bɔ fantan nin yɔrɔ de tɛ faamaw ka baara la ne to k'o de faamu walayi sɔrɔ min b'a fɔ ko jamana ta don a sɔrɔ ye faamaw de ta ye fantan nin yɔrɔ tɛ a la i tɛ furakɛ ka ɲɛ i den tɛ furakɛ ka ɲɛ i tɛ kalan ka ɲɛ lakana t'i ye
kɛnɛya t'i ye kiri ɲuman t'i ye dumuni ɲuman t'i ye siyɔrɔ ɲuman t'i ye fosi ɲuman t'i ye k'an ka bɔ o la an ka yɛlɛma ko ayi ko anw tun bɛ k'a bolofilala don min kan k'an k'o de to sen na an k'o sinsin an kana yɛlɛma foyi kɛ n'an ma yɛlɛma maaw bɛ yɛlɛma n'an ye dɛ ne kɔni bɛ min fɔ an ka jagokɛlaw ye an ka senkolaw ye an ka dugubatigiw ye u k'a lajɛ kiba wari min donna jamana in kɔnɔ n'a izini tun bɛ yen bi n'i y'an ka opérateurs ta u bɛɛ lajɛlen marché minnu sɔrɔ n'i y'an ka senkolaw ta seba minnu kɛra u ye n'u tun y'a don a donda fɛ gouvernement yɛrɛ bɛ baara mun kɛ ka fɛn minnu sigi sen kan a kɛcogo i m'a ye ko Asimi ka cérémonie man di mɔgɔ ye i t'o kalama k'a kɔrɔ fɔ a ye Asimi bɛna taa sisan mabɔ Sikaso sisan i b'a dɔn ministre joli kun ka baara bɛ yan ministre éducation kun ka baara bɛ yen o kun kan ka kɛ balontan ministre kun ka baara bɛ yen o kun kan ka kɛ sɛnɛ ministre kun ka baara bɛ yen o kun kan ka kɛ transport ministre ka baara kun kan ka kɛ ministre sécurité alimentaire kun kan ka kɛ nin tɛ duuruya bon ni anw kun don président kun bɛ voyage daminɛ lundi a bɛ kelen kɛ mardi a bɛ kelen kɛ mais Asimi bɛna ka n'a bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛ segin wari dun cogo tɛ yen a kɛra dɔ fana ka sɔrɔdasiw de ta sisan olu de bɛ taji kɔlɔsi mɔgɔ minnu bɛ taji ko la olu ka n'u bolo fila da u kun ka kule kaye de bɛ contrôler kiba k'an ka sɔn sa an k'o ninnu sɔrɔ olu fana ka dɔ ta o la u ka investissement kɛ sa n'an ma falen an bɛ fɛn fɛn nɔfɛ a si tɛ nafa ɲɛ ne bɛ maliyɛn ni lectureurs fo mun na hakilina min b'u la a sera faso k'u wele quoi walayi maliden min bɛ kɔ ka bi ni mɔnɛ bɛ u la o de ka ca a sera faso k'u yɔrɔ ɲini k'u wele Asimi ko k'a bɛna na jɛkulu dɔ sigi sen kan ko min ye maliyɛnw ye olu ka kow kɛcogo lajɛ ne bolo bi an bɛ yɔrɔ min na a ko kan ka teliya parce que mun na anw mago bɛ mun na bi o ye an bɛ se ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na cogo di degun jumɛn bɛ an kan o ye an ka sɔrɔ bɛ se ka an labɔ cogo di maaw bɛ se ka bɔ ɲani na cogo di maaw bɛ se ka bɔ dɛsɛ la cogo di degun min bɛ yen diɲɛ degun min bɛ yen o ye tiɲɛ ye nka an yɛrɛ maliyɛn damaw an bɛ ka mun kɛ ka bolofilala dunni min kɛ faamaw k'a dun ka fantanw to gɛlɛya la o bɛ se ka ban cogo di f'an ka yɛlɛma don o de la a mɔgɔw b'an bolo a fɛɛrɛw b'an bolo a se bɛ an ye an tɛ fantan jamana ye an tɛ fantan jamana ye dɛ Amara Patrice Talon a nalen fanga la Benin i b'a dɔn a ka décision fɔlɔ min ni ne y'a kalan n'o diyara ne i b'o dɔn wa Talon ko séminaire kɔnɔntɔn fini ka jɛm di séminaire la ne b'a kɛra Benin séminaire ko nɔgɔya o wari bɛ min ɲɛ min bɛ ka se ka kɛ ka kɛ n'o ye o de nafa ka bon an bɛ su in na ta bila yan sini ni ala n'a kɛra sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ k'aw yɛrɛ fo k'aw waleɲuman dɔn parce que bi ta in ma nɔgɔya sanji ye an bɔ an ka heure la wa fɛn caman bɛ yen fana olu fana ma se ka ɲɛ sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka sini yira an na n'ala sɔnna a ma na kɛ Segu chambre de commerce la yan kibaruya minnu fana mana k'an bolo sɔgɔma an n'aw da mɔgɔw tulo kan k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Segu an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye Adama n'a ka baarakɛlaw ye résidence u ye nin kɛnɛ in d'an ma an ka se k'an ka baara kɛ yan an b'u fana fo o la peut-être qu'an bɛna mɔgɔw bisimila brève bɛ kɛ yan sini sufɛ an bɛ brève kɛ yan min ye an ka bɛn kɛnɛ kan ye an bɛna ale fana sigi ni ala sɔnna ma journal fana bɛ kɛ sini fana kibaruya tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ an kɔni bɛ Segu yan fɔlɔ n'an m'an ye o kɔrɔ an continuera de anw tɛ segin a so ka kuma anw tɛ segin segin kɔ t'an ta la dɛ a k'an bɛn sini ni ala n'a kɛra sɔnna ma